Jigiya TV lajɛbaw ani radio La Voix de l'Excellence ale lamɛnbaaw foli y'an tanuli an b'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma nin waati na an minnu bɛ k'an suit Bamakɔ kɔnɔ Bamakɔ kan Mali kɔ kan hakaja Mali kɔnɔ an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn minnu bɔra k'an ta sa aw ma fili aw yɛrɛ ka jabarani mandi don n'o ye Jigiya TV ye ani aw yɛrɛ ka fréquence mandi n'o ye la 99.1 k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka t'aw sigiyɔrɔ la k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka t'aw ka denbayaw kɔnɔna na k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn an m'a kɛ diɲɛ fan fan nin waati na an bɛ foli cun ka sumaya ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bamananw ko ten ko dugubila u ka fisa ni laadawuli ye cɛ wulila ka fɛn fɛ u ka fisa cɛ ka fɛn wulila fɛ laadalako la nin waati ninnu mana se n'o ye nɛgɛ kɛɲɛ 10 ka taa bila nɛgɛ kɛɲɛ 11 na anw bɛ sigi an ka jɛmukan an mandi kɛnɛ kan jɛmukan min ni an k'a ma ko sigida baro n'i ye a ta k'a lajɛ a bɛ kuma fɛn min an ka sigida kow de kan a bɛ kuma fɛn min an ka denbayaw kɔnɔna de kuma a bɛ kuma fɛn min an ka jamana fɛn fɛn bɛ an ka société kɔnɔna na sigida baro bɛ thème kelen ta diɲɛ don o don ka kuma ka daminɛ ntɛnɛn ka taa bila fo juma na ni an sigilen a kɛnɛ kan nin waati na i n'a fɔ laadalako la dugubila ka fisa ni laadawuli n kelen tɛ kumaso kɔnɔna na ni n tɔɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen bɛ yan kuma bara la ne kɔni bɛ yan nin waati na n tɔgɔ ye Saka Daɲogo kanubaw ko n ma ko Chape nka fɛn min bamananw ko tɔgɔ yɛlɛma yɛlɛma o de bɛ fɛn min ŋɔmi ɲɛ Takula ale ban'o ma ale fankelen kɔni kɛla fɛn min charbon ye nin waati na an bɛ labɛnw sabati an cakɛɲɔgɔn tɔw an b'olu bisimila kumaso kɔnɔna na an bɛ sɔrɔ labɛnw sabati fɛn min ka don an ka thème ale kɔnɔna na ni ala ka jɛn an b'a daminɛ an yɛrɛ kɛrɛfɛ yan nɔ an ba dɔ bɛ yan an bɛna kuma bara sɛma la a b'a tɔgɔ n'a jamu fɔ fɛn min k'a ka kuma ɲɛbilaw fɔ an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni an ka laseli tɔw ye n'ala ka jɛn ne b'a i ni ɲankuma nse yɛrɛ sira Chape basi na alhamdulillah basi foyi tɛ nse ba ne bɛ an lamɛnnikɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo oui minnu bɛ k'an lamɛn k'u sigilen to u sigiyɔrɔ la oui n bɛ n ka foli lase u bɛɛ lajɛlen ma oui k'an ka ɲɛmaa yɛrɛ fo n'o ye Seri Jara ye oui ani n kolɛgi minnu bɛ yan nɔ n bɛ n ka foli lase u bɛɛ fɛnɛ ma bɛɛ kulo b'i la an ka bi thème o ye balimaya ye o don donc an lamɛnbagaw a y'aw sigi k'an lajɛ kosɛbɛ a b'aw ka faamuyalita sɔrɔ a kɔnɔ n'ala ka jɛn ne yɛrɛ tɔgɔ Mariam Kunate Mariam b'i fo kosɛbɛ k'i waleɲuman dɔn i ka nin kuma ɲɛbila sanuma ninnu na ka lamɛnbaajakulu bɛɛ lajɛlen fo je pense que i ye kuma min fɔ bɛɛ y'a faamuya an bɛ an sɛnsɛn ka gɛrɛ an falaka dɔ la ale fana bɛ nin waati in na kumaso kɔnɔna nɔ an b'a fana bisimila a bɛ don kumaso kɔnɔ n balimakɛ i ni ɲankuma Chape a bɛ cogo di kɔri basi t'i la alhamdulillah tabarikala i bisimila kumaso an kɔnɔ bɛ foli di an kanuba bɛɛ lajɛlen ma maa o maa bɛ k'an lajɛ nin wagati in na bɛɛ lajɛlen folen don f'i sigiyɔrɔ la kosɛbɛ ka yɛrɛ la k'a fɔ o sɔgɔlen don Jigiya TV la nin waati in na an bɛ badabada foli di bɛɛ lajɛlen ma kosɛbɛ k'a fɔ k'a dabɔra ko kura balimaya baro don o don sinjiya baro don siga t'a la sigida baro don ni fɛn min bɔra an da oui u k'a minɛ denmisɛnnin so ye tiɲɛ don bari maakɔrɔ ko ten ko denmisɛnnin so sen ka di mais k'a tɛ wula dɔn o don o don o kama an bɛ foli di an ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka kulo b'i la daminɛ sanfɛ fo duguma oui oui o bɔlen kɔfɛ ne ye Mustafa Bagayogo o don bɛɛ lajɛlen bɛ wele ko Awaden o don nka aw bɛ se ka wele ko Taf o don o bɛ n'a ka tɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ Musa Bagayogo awa den ne yɛrɛ n'a fɔ ko ne ye Mariam den voilà an b'i fo kosɛbɛ k'i waleɲuman dɔn i ka kuma ɲɛbilaw la an b'a wɛrɛ bɛ yan an b'a bisimila kumaso kɔnɔ ne b'a ye bisimila nse Chape ni sɔgɔma sani n ka kuma daminɛ n bɛ foli di an lamɛnkulu jabaga bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ k'an lamɛn Mali kɔnɔ ka se Mali kɔ kan minnu sigilen don u ka radio so mandiw kan k'an lamɛn nin wagati in na n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen n ka foli b'an ka ɲɛmaa ye n'o ye Seri Jara ye n ka foli b'an ka technicien bɛɛ lajɛlen ani n kolɛgi minnu fɛnɛ sigilen filɛ kumaso kɔnɔna na n m'a ɲinɛ olu fɛnɛ kɔ a balimamuso Mayimuna Sangare mankan don an balimamuso Mayimuna Sangare mankan don filamuso an bɛ foli lase i ma kosɛbɛ k'i waleɲuman dɔn ko fila jɛlen don ko nɔnɔ kɛnɛ ne ye fimiya min y'a la i b'o ta ka bɔ a la o t'a dɔ ye an bɛ foli lase filamuso ma ka Mali fila bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn jamana in kɔnɔ yan an bɛɛ de ye kelen an bɛɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana in kɔnɔ an ka dumunikɛ bɛ anw de fɛ jamana in kɔnɔ an bɛ foli lase maliyɛnden bɛɛ ma n'an y'a foli lase maliyɛndenw ma an tɛ ɲinɛ Mali yɛrɛ ɲɛmaa maa min bɛ k'a mara bi an bɛ foli lase a ma colonel Asimi Goïta l'empereur an bɛ foli lase a ma a n'a ka ministre Choguel Kogala Mayiga an bɛ foli lase o ma gouvernement cakɛla bɛɛ lajɛlen fo an yɛrɛ ka directrice an bɛ foli lase a ma nin waati in na Kadijatu Jane an bɛ foli lase a ma madame Jara an b'a fɔ kosɛbɛ ka waleɲuman dɔn an ka ɲɛmaa fana Seri Jara an bɛ foli lase a ma bi an ka thème bɛ mun kan bi hali n'a sɔrɔ ni Mariam kɔni tun y'a ko daminɛ ka ban sa nka an ka thème bɛ min kan bi o ye balimaya de balimaya an kɛlen ka annoncer k'a fɔ an bɛna bi thème kɛ balimaya ye mɔgɔ caman réagi la donc ko bibi in na ko an ta c'est-à-dire ko depuis an ye jɛmukan in daminɛ k'an da ma se thème ma k'an da se a thème de ma sisan ne ko thème parce que ko bibi in na bi ko problème min yɛrɛ b'an ka société yɛrɛ kɔnɔ bi yɛrɛ la ko an da se o de ma bi o kosɔn kuma man di da kelen na ne kɔni tɛ bɛrɛ kɔni dɔn a la nka minnu bɛ n kɛrɛfɛ olu fana hakili la olu fana tɛ bɛrɛ dɔn a la mais n'an y'an fara fara ɲɔgɔn kan t'a sɔrɔ ɲɛ bɛ sɔrɔ a la
wa bɛɛ bi hakililanta di bonya ni karama kɔnɔna na m'a daminɛ n balimakɛ la fɔlɔ n'o ye Mustafa ye Mustafa Chape bi an bɛ thème mun kan bi ko balimaya tiɲɛ don bon mɔgɔ caman bɛ balimaya mɔgɔw yɛrɛ t'a dɔn balimaya yɛrɛ ye fɛn min fɔlɔ oui mɔgɔw tɛ balimaya dɔn balimaya yɛrɛ e yɛrɛ bolo m'a fɔ en général dɛ mais e yɛrɛ hakilina na balimaya yɛrɛ ye mun ye ok Chape o diyara n ye kosɛbɛ oui n y'o de f'i ye n ko kuma ka gɛlɛ kuma ka gɛlɛ o ye gɛlɛya da ye siga t'a la kuma ka gɛlɛ ni marifakisɛ ye bari n'ale bɔr'i da ka ban kosɛbɛ a tɛ se ka kunbɛn o de la an ka kuma daminɛ la n y'o fɔ k'an bɛ fɛn minnu fɔ n'an y'a fɔ k'a bila sifinya minɛn kɔnɔ i b'a sɔrɔ denmisɛnnin so de sin ka di a tɛ wula dɔn siga t'a la an fɛnɛ bɛ ɲininiw de kɛ a bɛ se ka kɛ an bɛ taa ɲinini kɛ maa minnu kɛrɛfɛ olu bɛ mun fɔ an ye n'a y'an poro kan ani dɔw ka faamuyali tɛ se ka bɛn kelen kan o kama an fɛnɛ ka denmisɛnnin la an ye minnu sɔrɔ balimaya kan an bɛna an da dɔw la hakɛto bɛ kuma kan Chape n'i ko ko balimaya balimaya yɛrɛ ye mun de ye fɔlɔ kuma bɛ nin yɔrɔ in de la question bɛ maa si tɛ balima choisi et Chape bɛ se k'i teri choisi i bɛ se k'i muso choisi mais i tɛ se k'i balima choisi balimaya bɛ komi a bɛ fɛn fila de kofɔ fɔlɔfɔlɔ n'i ye balima kofɔ i bɛ sinji sɔrɔ a kɛrɛfɛ n'i ye sinji kofɔ i bɛ balima sɔrɔ a kɛrɛfɛ i ni dɔ bɛ kɛ balima ye ka sɔrɔ aw tɛ sinji kelen ye i ni dɔ bɛ kɛ kurusi jala kelen den ye ka sɔrɔ aw tɛ sinji jala kelen den ye i ni dɔ bɛ kɛ sinji la ka sɔrɔ aw tɛ kurusi jala kelen na nka n'aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni fila fɛn fɛn na a bɛ fɔ aw de ma ko balimaw o balimaya bɛ sɔrɔ ba kunda a bɛ sɔrɔ fa kunda a bɛ se ka sɔrɔ tɔntɔn kunda tanti kunda kɔrɔmusoden kunda o n'a ɲɔgɔnna caman i n'a fɔ an ka sigida b'a fɔ cogo min na nin ye n ba dɔgɔkɛ den ye nin ye n kɔrɔkɛ den ye nin ye n tɛnɛmuso den ye etc etc donc i bɛ se ka balimaya sɔrɔ o minɛn kɔnɔ donc maa si tɛ se k'i balima choisi ni Ala y'a d'i ma a kɛra ɲuman ye a kɛra juguman ye e kɔni b'a minɛ ten de ne bɛ se ka mun fɔ balimaya la a bɛ sɔrɔ sira min fɛ ne b'o de dɔn Chape d'accord o ye ale ka faamuya ye o ye ale fana ka hakilina ye Mayi farangan b'i bolo Tafu ka balimaya définition na balimaya ye mun ye donc parce que n'i y'a bɛ kuma ko yɛrɛ kan o b'a sɔrɔ mɔgɔw yɛrɛ b'a dɔn fɔlɔ fɛn ye fɛn min ye fo mɔgɔw yɛrɛ k'a dɔn balimaya ye fɛn min ye fɔlɔ Tafu bɔra ka dɔ fɔ sisan i bɛ se ka farangan b'i bolo wa Chape i n'a fɔ Tafu bɔra ka kuma yɛrɛ tilancɛ bɛɛ fɔ siɲɛ kelen Tafu bɔra ka min fɔ n bɛ fitinin dɔrɔn fara o kan i n'a fɔ balimaya ye mɔgɔ i n'a fɔ ni mɔgɔ min bɛ fa ni ba la ani mɔgɔ minnu bɛ kulusi jala kelen na ni mɔgɔ yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛra fa dɔgɔnin ye o a kɛra ba dɔgɔnin ye o a bɛɛ y'i balima de n ba de ye nin ye o an tɛ fa la o n fa de ye nin an tɛ ba la o aw bɛɛ ye balimama ye a tant que aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn fitinin dɔ kɔnɔna ka ban a bɛɛ ye balimama ye fosi tɛ se k'o fara bilen o ye ne ka hakilina ye ka fara Tafu ta yɔrɔnin kan d'accord komi kuma ye turuturu ye donc dɔ sigilen hakilina dɔ wɛrɛ bɛ ale la mun ni e fana ka hakilina tɛ kelen donc kosɔn an bɛ kuma di bɛɛ ma kelen kelen sinon an bɛ se ka continuer ni Tafu ye pour le moment parce que thème ka jan a nafa ka bon mais an bɛ taa Mariam fan fɛ Mariam fana hakilina ye mun ye balimaya kan donc a b'o fana ɲɛfɔ an ɲɛna sanni an ka tɛmɛ ni jɛmukan tɔ ye siga t'a la Mariam i bɛ se ka mun fara Tafu ta ani Mayi ta kan ninnu y'a bɛɛ fɔ ka ban ninnu ye fɛn fɛn fɔ a tɛ tɛmɛ o kan u ye balimaya fɔ cogo min na a bɛ ten parce que caman bɛ yen u bɛ balimaya kɛ ko ni mɔgɔ min bɛ ba la ni mɔgɔ min bɛ fa la ko n'o de ye balima ye n'o balimaya tɛ ten balimaya ye i ni mɔgɔ dɔ bɛ kɛ ba la aw tɛ fa la donc i balima don i n'a fɔ i n'a bɛ kɛ fa la cogo min na aw tɛ ba la i balima don donc n collègue y'a bɛɛ fɔ ka ban bon Tafu e mun ka kuma ni Mariam ka kuma est-ce que a ma ɲɔgɔn jɛn yɔrɔ dɔ la dɔɔni bon parce que e ko ka kuma kɔnɔ ko balimaya c'est-à-dire balimaya tɛ san quoi k'a fɔ non balimaya non ko balimaya ye balimaya de ye quoi balimaya ye balimaya san cogo t'a la dɛ voilà mais ale ko sisan ko balimaya kɔnɔna na diyagoya tɛ k'a fɔ ko i ni mɔgɔ ka kɛ fa la ye a kɛ ba la mais a ka kɛ c'est-à-dire balimaya a bɛ kɛ balima ye ka sɔrɔ a tɛ fa la a tɛ ba la quoi oui n y'o kelen de fɔ mɔgɔ bɛ kɛ balima ye ka sɔrɔ aw tɛ fa la aw tɛ ba la a bɛ se ka sɔrɔ i fa dɔgɔkɛ dɔ fɛ i ba dɔgɔkɛ dɔ fɛ i tɛnɛmusow n'a ɲɔgɔnna caman a bɛ se ka sɔrɔ olu fɛ quoi c'est-à-dire comme Mayi ye kuma dɔ fɔ n'aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tournage dɔ la minnu bɛ qui sont familiers i bɛ balimaya ko fɔ yen quoi mais a tɛ comme automatiquement k'i bɔra i ni nin bɛ fa la i ni nin bɛ ba la k'aw de ye balima direct ye c'est pas ça quoi balimaya domaine ka don o de la n ko balimaya ni sinjiya n k'u bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na quoi mais pour que ka n'i ka kuma tigɛ mais n mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko karisa ni karisa mais balimaya tɛ se ka sɔrɔ teriya parce que dɔw b'a fɔ ko balimaya mɔgɔ n b'o yɔrɔ in danfara f'i ye ayi n bɛna o b'a fɔ k'a yɔrɔ de préciser pour que ka kuma d'i ma quoi parce que mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko karisa ninnu ka teriya yɛrɛ non k'a bɔra teriya la pewu k'a kɛra balimaya ye e bɛ se ka mun fɔ an ye o i b'a dɔn e yɛrɛ ma kuma fɔ ka ban n'a diyara de balimaya kuma bɛ fɔ
mais au kuma de parce que teriya jara quoi ou sonna ɲɔgɔn ta ma ça veut dire que i kungo i ka hɛrɛ ye n ka hɛrɛ ye i bɛ taa sɔrɔ balima dɔw bɛ c'est vrai u tɛ ɲɔgɔn yɛrɛ kan fɔ mais an bɛ se o kuma ninnu ma ɲɛfɛ o ye gɛlɛya position ye mais k'a fɔ teriya mana ja cogo cogo a tɛ se ka kɛ balima ye parce que n'a gɛlɛyara teriya bɛ mɛnɛ quoi a bɛ sisi fo ka mɛnɛ mais balimaya mana mɛnɛ sisi cogo cogo a tɛ se ka mɛnɛ parce que n'a mɛnɛla dɔrɔn o ye du cilen de dun tɛ se ka ci i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ bɛ lié na kuma bɛɛ mun b'a aw lasegin ka na raison na quoi c'est rare an fɛ farafinna i k'a ye ko ne de bɛ se ka n balima wele fanga bonda la n'i y'a ye balima o balima la i bɛ taa sɔrɔ sinji kelenw tɛ quoi bon an bɛ s'a domaine ma ɲɛfɛ pour que ka wala parce que a cas dɔw bɛ se ka na mais an b'olu détailler développement kɔnɔ quoi mais pour le moment teriya mana ja cogo cogo a tɛ se ka kɛ balimaya ye non kɛcogo t'a la kɛcogo foyi t'a la. Mayi u ko ko mɔgɔ caman ko ko balimaya tiɲɛna ko sisan ko balimaya yɛrɛ tɛ bilen ko balimaya tiɲɛna pewu ko balimaya yɛrɛ kɛra balimaya de ye sisan ko balimaya tɛ bilen mun ye balimaya tiɲɛ e yɛrɛ bolo i hakilina na. Chape i ka o ɲininkali diyara n ye Chape ni an ka bi société ta k'a lajɛ hinɛ banna magari banna kosɛbɛ Chape hinɛ tɛ mɔgɔw dusukun na bilen Chape fɔlɔ la ni an ka lawale fɔlɔ ta k'a lajɛ fɔlɔ la ko n balima ye nin ye Chape a dɔgɔyara a bonyara o la kun ma ko karisa dan yɔrɔ min na a n'a ka dɔgɔya bɛɛ Chape i tɛ sɔn ka tɛmɛ a kumakan kan mais bi o hinɛ banna an ka to société taabolo kɔnɔna na parce que mɔgɔw bɛ ka ɲina fɔlɔ kɛwalew taabolo kan. N t'a fɛ k'i ka kuma tigɛ mais n'i ko balimaya banna i b'a fɛ k'a fɔ k'a fɔ ko ɲumanya mun tun bɛ balimaw ni ɲɔgɔn cɛ o ɲumanya tɛ yen bilen. A dɔgɔyara Chape. parce que an ye jateminɛ dɔw kɛ mɔgɔw dɔw yɛrɛ y'a fɔ an ye k'a fɔ bi bi in na bi ko n'i b'a fɛ ka i ka mɔgɔ yɛrɛ bila ka i den misaliya sisan dɔw bɛ burusi kɔnɔ u b'u denw bila ka na u balimaw fɛ duguba kɔnɔna na dɔw bɛ se ka dɔ den ye defu sɔrɔ donc lycée tɛ u ka bila i la dɔw b'a bila ka na Bamakɔ balima dɔ fɛ yen dɔw yɛrɛ kumana dɔw ko an ma an kɛlen ka nin kuma fɛ dɔw ma ko bi balimaya ko dɔw yɛrɛ olu yɛrɛ sɔrɔ k'a se ka lakana a ka d'olu ye kana ala sigi an ka plateau in kan k'a kuma fɔ ne ko non bon thème ko don aw hakilinataw fɔ an ye donc an yɛrɛ bɛna ka sigi a fɔ ko olu i bɛ den bila ka na bi n'i ye den bila ka na Bamakɔ k'i y'a bila ka na i mɔgɔ wɛrɛ fɛ i tɛ mɔgɔ min dɔn a t'i dɔn k'i k'a bila ka na o de fɛ yen mais ko n'i y'a bila ka na i balima fɛ yen ko o balima kelen bɛ kɛ sababu ye i den tɛ taa ɲɛ a tɛ avancer ka taa yɔrɔ si. Siga t'a la. I bɛ se ka mun fɔ o la donc i bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn balimaya i ni mɔgɔ min yɛrɛ somɔgɔ kelen bɛ o de ka jugu i ma o de ka jugu i ma Chape parce que n'i ye fɛn yɛrɛ ta k'a lajɛ i n'a fɔ i yɛrɛ bɔra ka kuma ni min yɔrɔ fɔ n'i bɛ fɛ k'i den bila ka na i balima fɛ yen bi i n'a fɔ ka bɔ burusi kɔnɔ bi ka na i bɛna bila ka na i balima fɛ yen i yɛrɛ ka kuma n'i ka yɔrɔnin dɔ sɔn ji la i k'a bila ka na mɔgɔ weleke wɛrɛ fɛ i tɛ min dɔn i n'a fɔ lien t'i ni min cɛ o bɛ se k'i den minɛ ka ɲa ka tɛmɛ hali i balima kan parce que bi balimaya yɛrɛ den mara kɛra i n'a fɔ n yɛrɛ t'a dɔrɔn quoi. N t'a dɔrɔn. Chape bi balimaya kɛra o yɛrɛ u tɛ i n'a fɔ e dɔgɔnin den par exemple sisan e k'i dɔgɔnin den bila ka na ne fɛ yen sisan i n'a fɔ e dɔgɔnin ye ne bɛ n figure n taw de kan e ta min nana sisan e b'a fɔ n'a ye fɛn fɛn kɛ a b'a yɛrɛ ye ne bɛ n taw de ba ne bɛ n figure n taw de kan n mana fɛn fɛn sɔrɔ n ko n taw. mais e b'o kɛ mun na e ni ne tɛ balimaya. Fɛnɛ b'o de fɔ e ɲɛna i n'a fɔ hinɛ yɔrɔ banna parce que an bɛ yɔrɔ min na fɛn fɛn na bi diɲɛlatigɛ la bɛɛ b'i ta de makara mɔgɔ si mago tɛ balima t'a la bilen or que n'i kun y'an ka fɔlɔ société ta k'a lajɛ Chape fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw i n'a fɔ an ka mɔgɔkɔrɔba minnu tɛmɛna fɔlɔ la n'i kun y'i den bila ka na olu kun b'o de minɛ i n'a fɔ u yɛrɛ ta u mago fosi t'o la e ta min b'u fɛ yen o d'u den ye wa u b'o de d'u sogo ni golo cɛ u yɛrɛ denw ta u tɛ fa fosi t'o la mais bi an ka bi société ye Chape an ɲina n'o yɔrɔnin ninnu kɔ bɛɛ n'i ye bi ta ye fɛn fɛn ta k'a lajɛ bɛɛ ko ko n yɛrɛ ta. N balimamuso n b'i ka kuma sɔn ji la parce que balimaya ye fɛn min ye a bɛ daminɛ depuis fa ni ba yɛrɛ ka côté la parce que n'i ye denw sɔrɔ denw kana kɔrɔbaya e y'u bɛɛ lamɔ e b'a dɔn i jeliw bɛɛ ye u bɛɛ lamɔ o kan ka tila ka n'a ye u ye sɔrɔ kɛ dɔ ka sɔrɔ ka ca ni dɔ ta ye min ka sɔrɔ ka ca e bɛ k'o lakusaya o ka kɛ dɔgɔma ye sisan nɔ e kɔni b'a dɔn kɔrɔ de ye kɔrɔ hali ni fɛn t'a kun n'a ye min fɔ du kɔnɔ a kan ka to a ta la parce que ale de ye kɔrɔ ye mais n'a fɔra ko dɔgɔmamɔgɔ ye fɛn sɔrɔ baw b'o o lakusaya ni kɔrɔmamɔgɔ ko parce que ko fɛn t'o kun depuis yen nɔ balimaya gɛlɛya bɛ ne ba sani ka to an ka se fɛn sɔrɔ yɛrɛ niveau yɛrɛ ma fɔlɔ c'est à dire balimaya bɛ tiɲɛ fɔlɔ depuis ne n ta bɛɛ ye dɔgɔnin kɔrɔ so kelen kɔnɔna na an bɛɛ musow bɛ yen an bɛ jɛn n'o duba de la dugu mana jɛ ne de bɛ n denw wele ka bila kɛrɛfɛ aw na a kana gɛrɛ ninnu na dɛ a ye ninnu to yen a kana gɛrɛ depuis fitininama e y'o dege denw na a ye denw la écarté ka bɔ ɲɔgɔn na denw tɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na
normalement denw ti be ɲɔgɔn depuis fitini o ti be de ɲɔgɔn na donc n'u tin dɔ la ɲɔgɔn n'u kɔrɔla dɔrɔn u bɛ fɛn sɔrɔ u bɛ continuer u bɛ wuli mais denw ma gɛrɛ ɲɔgɔn depuis fitini kana o kɔrɔbaya n'olu kɔrɔ olu bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo di c'est impossible. Chape n'olu olu kɔrɔbaya olu se ka ɲɔgɔn kan fɔ parce que kabi yen yɔrɔ la balimaya gɛlɛya bɛ bɔ yen aw mun ye mɔgɔkɔrɔba ye aw de ka kan ka tagabolo ɲuman don denmisɛnninw kɔrɔ karisa ni y'i balima de fɛn b'a kun fɛn t'a kun i n'a fɔ an balimamuso Mariam bɔra ka kuma min fɔ ni balimamaw yɛrɛ cɛ gɛlɛya bɛ bɔ an mansaw de yɛrɛ de ka yɔrɔ la parce que i n'a fɔ san'an ka se fɛnko yɔrɔ ma fɛn bɛ kɔrɔ bolo fɛn tɛ kɔrɔ bolo a kɛra faama ye a kɛra fantan ye e den n'u fila bɛɛ dɔgɔnin de kɛra Ala ye dɔgɔnin garijɛgɛ sɔrɔko ɲuman na a lasigi karisa i kɔrɔ de ye nin ye Ala y'a lajarabi fantanya la bi Ala y'o k'a da kan ye mais Ala ye fɛnɛ ye lajarabi k'e kɛ fɛntigi ye o t'e ka cɛkisɛya ye nin min fɛnɛ Ala ye nin min fɛnɛ lajarabi a ta la o tɛ nin fɛnɛ ka cɛkisɛya ye a bila i kunna a ye ne nana diɲɛ kɔnɔ i ɲɛ ale de kɛra fɛn bɛɛ dɔnbaga ye e ɲɛ diɲɛ kɔnɔ i nana sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ hali ni filen bɛ dabira da la i kɔrɔ de don i ka fɛntigiya kana ni i ɲamaki k'i k'a kan k'a dɔgɔya tile kelen walima k'i jɔ k'i b'a dala minɛ tile kelen Chape n'an mansaw y'o taabolo don dɔgɔmaɲɔgɔnw kɔrɔ bi a ka gɛlɛn k'a fɔ ko bɛɛ ka fili i ta sira ma bɛɛ bɛ se k'i ta sira dɔn nin ye n ta sira ye nin ye n ta sira ni baw y'o don denw kɔrɔ Chape bɛɛ bɛ i ka faamuyali ta sɔrɔ bɛɛ b'i ka faamuyali sɔrɔ Musa tun b'a fɛ ka fɛn dɔ fɔ donc an bɛ kuma di Musa ma Musa an kɔni ye caman kɔni fɔ a ye caman fɔ parce que je pense que y'a mémoriser n y'a faamuya kojugu i b'a dɔn ne ka problème ye min ye quoi mɔgɔ yan'i ka jigin i bin wɔrɔ la i talon wɔrɔ la quoi c'est clair an filɛ ka fɛn fɛn fɔ ni société degelen don nin bɛɛ la ka ban i kɛra waritigi ye k'i ka hakili to kɔ la fa ni baw de nɔ don c'est à dire que an ye nin kuma ninnu de mɛn mais a tɛ foyi yɛlɛma donc an kan ka mun de kɛ an kan ka na fɔ source de la ko in bɛ daminɛ depuis source de la balimaya cɛnni bɛ daminɛ depuis source la ni ma fili an ka émission tɛmɛnen na n y'a fɔ n ko sinji c'est très important Chape i ni cɛw cɛ ye sin kelen min ka fa sinji la o tɛ ɲɔgɔn kɔ bila gɛlɛya bɛ na mɛ o tɛ ɲɔgɔn kɔ bila o de la an b'a fɔ an balakaw ye c'est à dire que u ka temps sɔrɔ ka den nafa sinji la sinji gɛrɛgɛrɛ an y'a ye anw de ka société la ni mun kɛra setigi ye baarakɛla de bɛ ta o de b'aw k'i bɛ den na nɔnɔ de bɛ na o de bɛ di den ma donc mama yɛrɛ tɛ san sɔrɔ ani den ka baro kɛ jango ka den bila sen kan ou bien ka den bamu i t'o ye an ka Bamakɔ société la ka caya donc du coup c'est à dire que denba tintina den na quoi kelen c'est à dire que u tɛ sinji min min hali ni u bɔra sinji kelen na en tant que u ma jɛ ka ba in sinji min ɲɔgɔn fɛ tin t'i ye quoi donc gɛlɛya in bɛ daminɛ depuis yen de donc bamuso jɔda foyi t'a la kana dan k'a fɔ i den ma n'i ye nafolo sɔrɔ n'i m'a di dɔgɔkɛ ma n'i ye harami k'i bɔ n ka denya la a tɛ foyi tiɲɛ parce que tin tɛ yen tin ye sinji de ni sinji ma di den ma tin tɛ yen donc an bɛ o daminɛ depuis an balakaw de la u ka baara mana charger cogo cogo u ka temps dɔ sɔrɔ ka sin di den ma u k'a to den ka ɲɛgɛnɛ k'u kan u k'a to den ka banakɔtaga k'u kan c'est à dire que o de ye tin ye quoi n t'a dɔn n'a bɛ ka kuma in faamu bon en tant que o tin nin ma matarafa an mago bɛ min na bi an t'o sɔrɔ donc a bɔra ka kuma dɔ wɛrɛ fɛnɛ fɔ c'est à dire que balimaw yɛrɛ dama cɛ bɛ se ka gɛlɛya a source bɛ se ka bɔ nin de la ne bɛ se k'o fɔ fɔlɔ i m'a fɔ ma donc n'a bɔra o la a ye thème dɔ fɔ n'an ko an b'an sama o nɔfɛ an bɛ bɔ an ka thème yɛrɛ kɔnɔ quoi kɔrɔkɛ dɔ bɛ se ka den sɔrɔ nafolo sɔrɔ dɔgɔnin t'a sɔrɔ olu ye thème wɛrɛw de ye quoi olu ni balimaya sira tɛ fan kelen fɛ i m'a fɔ ma balima filaw i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na u bɛ jɛ sin kelen na mais gɛlɛya bɛ na o bɛ kɛ o ko u bɛ se ka jɛ sin kelen na mais k'a mɛn k'u farala k'o tɛ se ka kɛ i b'a dɔn farali ye qualité fila de i m'a fɔ ma farali ye qualité fila ye c'est à dire que terimaw cɛ de bɛ se ka fara pe o tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ hali n'u ye ɲɔgɔn bɛ mugu ci ɲɔgɔn na donc e yɛrɛ bolo balimaw cɛ balima yɛrɛ cɛ yɛrɛ minnu ye sinji kelen min i ni dɔ bɛ se ka bɔ kurusi jala kelen na mɛ tintaw cɛw o bɛ sɔrɔ sinji de fɛ n t'a dɔn n'a bɛ ka kuma in faamu quoi sinji la c'est sacré a mana ten gansanw c'est tellement sacré donc fo u k'o yɔrɔ de dɔn mais hali ni mɔgɔ dɔ ye sinji kelen min i b'a ye gɛlɛya bɛ don ɲɔgɔn cɛ mais gɛlɛya in tɛ kɛ i b'a fɔ ko ennemi direct quoi sigikafɔ de b'a kɛ parce que n'i ye sinji kelen nabɔ i bɔra n'i yɛrɛ de o ne b'a k'a ɲɔgɔnna dɔn a dɔ la k'ale ne yɛrɛ sɔrɔ n balimamuso fila digila ka kɛlɛ u ye diɲɛ kuma sugu bɛɛ fɔ ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ u yɛrɛ sigi u y'a ye k'a fɔ bɔra n'u yɛrɛ de parce que fɛn min dogolen don so kɔnɔ fininɔgɔ bɛ ko so kɔnɔ de o a mana gɛlɛya cogo cogo a tɛ bɔ donc balimaw yɛrɛ dama bɛ hinɛ ɲɔgɔn na a bɛ sɔrɔ sinji in de fɛ c'est vrai bangebaaw jɔyɔrɔ b'a la parce que ni ɲɛ min yera depuis bangebaaw kun a daminɛ na denw bɛ baara kɛ n'o de mais sinamusoma denw bɛ se ka bila ɲɔgɔn na o bɛ se ka faamu
mais sinji kelen tew wallahi chape i be san tanke ka san kɛmɛ ko o kɔfɛ i t'a mɛn k'u ye ɲɔgɔn wele fanga la ou ko dɔ ye dɔ faga ni dɔ ye dɔ faga dɔrɔn a bɛ sɔrɔ fɛn kelen pe dɔrɔn de nɔfɛ muso o bɛ sɔrɔ muso de nɔfɛ sinon nafolo ka dɔgɔ n bɛ fɛ k'o yɔrɔnin de souligner peut-être yanni question tɔ ka jɛn a ɲɛfɛ quoi. I bɛ taa bɔla k'an ka kuma caman a y'a caman développer a la dɛ. Siga t'a la. I ye yɔrɔnin dɔ faamuya a la i bɛ se ka. N ye n ka faamuyalita fɛnɛ sɔrɔ a la. Mais voilà faranga t'i bolo a fɔ ko kana n'i y'a bila a ma ɲi dɛ kana to. A bɛnbakɛ ni ne y'a bila yɔrɔ min na se ka bɔ. Kabala i bɛ fɔ k'a bɛ ala ye fulaw da kɔni e b'a dɔn fulaw de ka fɛn kiri siga t'a la. Chape a bɔra ka kuma fɛn fɔ sisan n ye n ka faamuyalita sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ ne yɛrɛ y'a faamuya cogo min na minnu sigilen don k'a lamɛn bɛɛ fɛnɛ bɛ k'i ka faamuyalita sɔrɔ a la ni ala sɔnna ma. Taf i y'a fɔ cogo min na o don an bɛ dugawu kɛ ala ka a ɲɛ k'a d'an ma parce que balimaya kɛlen bɛ a kuma ka ca sisan parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu y'u ban pewu k'u t'u balimaw dɛmɛ munna ni karisa sinji kelen mɛ n t'a dɛmɛ parce que ɲumankɛla tɛ mais exemple suruman d'i ma mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ taa jamanaw kɔ kan u bɛ wari sɔrɔ u bɛ fɛn bila i b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ yen nɔ an bɛ k'u accuser i taalen don Faransi i bɛ États-Unis i balimaw bɛ yan i tɛ ka se ka fɛn ɲɛ u ye mais au fond il y a quelque chose. I b'a sɔrɔ a tigi bɛ décourager de parce que a bɛ fɛn dɔ de ɲini kalo kalo k'o bila ka na a ye nin kɛ ka nin jɔ i b'a sɔrɔ a tɛ k'a kɔfɛ ka ɲɛ bon ni e y'i ban k'e t'o balima modèle dɛmɛ mɔgɔw t'o yɔrɔ ye mɔgɔw b'a fɔ de e karisa a tɛ ka balimaw dɛmɛ a mago t'a balimaw la a tɛ ka nafa foyi ɲɛ a balimaw ye. Chape c'est pas pour encourager minnu bɛ k'o ko ninnu kɛ mais bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko ji kunala u b'a fɔ cogo di ko ji kunala tɛ kumu ji gansan tɛ kumu a yɛrɛ ma quoi voilà ko ji gansan tɛ kumu toujours n'i ye ji kumuni i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ de kɛra la donc o bɛ se k'a tiɲɛ quoi i m'a faamu wa très généralement ne yɛrɛ y'a cas caman ye parce que à l'époque ne tun bɛ sikɛsi fɛn caman kɛ puis tun bɛ conseil caman di tunkarakɛw bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ donc olu bɛ fɛn bila ka na pour que ka labɛnw sabati parce que n'i taara tunga la tu as 10 ans de retard. 10 ans de retard. N'i taara tunga la. Donc n'i ka minɛnw ta ka da i kɔ la dɔrɔn ka taa tunga la dɔrɔn tu as 10 ans de retard. Tu as 10 ans de retard. Mais n'an donna tunga budget kɔnɔ don min na. An bɛna tunga budget daminɛ. N b'o walanga ye quoi. Donc u bɛ nafolo min bila ka na di so ko ka labɛn kɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔgɔninw caman bɛ yen nɔ c'est-à-dire que u bɛ balimaw caman bɛ yen nɔ u b'a essayer ka nafolo in fusuku quoi donc a donda t'i ye donc dekun n'u seginna ka na u faso la u bɛna sɔrɔ u ye nafolo min bila ka na u m'o hɛrɛ sɔrɔ ne y'a ka baden de puis mɔgɔ caman y'a exposer ne yɛrɛ ye i m'a faamu olu bɛ sɔrɔ c'est-à-dire que parce que ni an farafinw bolo n'i ka mɔgɔ taara tunga la dɔrɔn a bɛ taa wari de tɔmɔ caman bolo a bɛ ten de. Donc olu bolo dɔrɔn n'i taara dɔrɔn i bɛ taa tɔmɔ de quoi c'est-à-dire que fantanya yɛrɛ tɛ Europe quoi donc hɛrɛ bɔnnen de bɛ yen ne taara dɔrɔn i b'a tɔmɔ ka na n'a ye du coup a bɛ bila ka na d'olu mun ma olu b'a hali n'i y'a dɔn a ɲɔgɔnna bɛ sɔrɔ fili b'u sɔrɔ quoi donc kɔrɔ mun bɛ k'a bila ka na a bɛ ɲɛ yɛlɛ wagati min na donc a b'a ye k'a fɔ ale bɛ ka hɛrɛ min kɛ ninnu u y'a bɛɛ tiɲɛ donc du coup a b'a bɛɛ tigɛ donc o ni balimaya tiɲɛni tɛ fankelen fɛ quoi o ye i bɛ fɛn dɔ gɛlɛya kɛ walasa ka fɛn dɔ corriger quoi ne bɛ se k'o bila o minɛn de kɔnɔ quoi mais n'an sera kuma ma don min na an b'o kɛ mais c'est juste que ka kuma latɛmɛ a bɛɛ tɛ balimaya tiɲɛni ye mais a dɔw ye c'est-à-dire que k'a dɔn n bɛ se k'a kɛ mais n bɛ n ba k'a kɛ. D'accord Taf ne fɔ ka segin ka sigi dɔɔni est-ce que bi balimaya tiɲɛni yɛrɛ ka balimaya tiɲɛ balimaw ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que a juba tɛ musow de ye. Muso don e bɛ ka mun wɛrɛ ɲini ni muso tɛ. parce que ko in kuma ka ca dɛ. parce que i b'a dɔn kuma ye qualité fila de ye. ka dɔgɔnin kɔrɔ u tɛ ɲɔgɔn kan fɔ u tɛ hali ci kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ kan. muso don mais n b'a walanga sisan i b'a fɔ. an fila b'a walanga sisan. an fɛnɛ b'a walanga. an bɛ k'aw lamɛn n'a y'a walanga an fɛnɛ b'a tugu ɲɔgɔn na ka d'aw ma. Chape ala de ye cɛbakɔrɔ da ka muso da k'o kɛ masiri ye. o don. ka cɛ jɛ masiri la quoi. donc muso mana tɛmɛ dɔrɔn i kɛra cɛ sugu o sugu ye c'est-à-dire que a sentiment bɛ na i la quoi. c'est clair. ala y'o kɛ muso de. cɛ e ni ne bɛ san 10 kɛ ɲɔgɔn kan hali n'an ma ko hali n'an m'an ka fini changer. ne yɛrɛ ka koli tɛ ten kosɛbɛ. a tɛ foyi changer quoi parce que n bɛ n ko k'an yɛrɛ yir'i la mun na. n bɛ fini ɲuman don e ɲɛkɔrɔ mun na. an b'a kɛ musow de. an bɛ si ka baara min kɛ an b'a kɛ musow de. an bɛ hɛrɛ min ɲini an b'a kɛ musow de. balimakɛ cɛ 10 bɛ san 10 kɛ du kɔnɔ bilahi u si t'a fɔ karisa ma i nege bɔlen don. jamais muso de bɛ na n'a ye du kɔnɔ. i ka muso dɔ furu ka muso de bɛ na n'a ye du kɔnɔ. muso de bɛ se k'a fɔ a cɛ ma ni e m'i yɛrɛ kɛ cɛ ye i balimaw bɛ ka balo i la. n b'a misaliya kunkurun dɔ d'i ma sisan n tun bɛna partie in kɛ scénario dɔ ye mais n ma temps sɔrɔ fɔlɔ k'a kɛ scénario ye quoi. balimakɛ cɛ 3 u ba fatura ba in fatulen kɔfɛ c'est-à-dire que kɔrɔkɛ y'i sigi ka dɔgɔkɛ wuli k'an ka fara ɲɔgɔn kan an ka muso dɔ ɲini an yɛrɛ la mun bɛ an ba place ta fɛnw bɛɛ bɛ tɛmɛ a ka sira fɛ a bɛ kow bila ordre la
dɔgɔkɛ cɛ fila k'u kɔrɔkɛ ma ko an kɛ e muso ta parce que e ka kɔrɔ n'an bɛɛ ko k'a tɛ kɛ ten bɛɛ n'i muso ka kuma soju la donc dugu tilala bɛɛ n'a muso kumana soju la kɔrɔkɛ ba yɛrɛ n'a muso kumana a ko ne yɛrɛ bɛna n ban kɔni dɔgɔnin ninnu na u nege bɔlen don kojugu mana fɛn fɛn sɔrɔ a don ta bɔ ta a muso ka to ne y'o fɛ yen a mɛnna ninnu bɛ ka balo ye de la yan ni m'i bɔ ninnu na i tɛ kɛ fɛn ye yan u bɛ k'i ka nafolo bɛ fusugu mun dalen b'o kan o fana n'a muso baro la su fɛ o fana y'o kuma kelen fɔ a ye n'i y'i yɛrɛ ta sa i bɛ kɛ fɛn ye e bɛ ka fɛn fɛn sɔrɔ a bɛ ka taa balima kungo de la o bɛɛ la dɔgɔnin n'a muso kumana o ko ne furula ka n'i balimaw sɔrɔ yan dɛ n'i y'i ba i balimaw la sigi tɛ ne la yan dɛ ne bɛ taa donc dugu jɛra bɛɛ y'i ka rencontre kɛ u ye dɔgɔkɛ muso de ta ka kɛ muso la ɲɛmɔgɔ ye mun y'a s'a ma parce que a b'a dɔn ale de kan ka sira dilan donc cɛw de ka problème do k'u musow la mais bɛɛ ni muso bɛ kuma soju la koyi mais ni e maa min y'i muso ka kuma ta dɛ e de kɛra problème ye c'est clair sinon a bɛ daminɛ muso de la muso de bɛ kulo jukɔrɔ kuma ni ninnu kɛ d'accord voilà c'est ça comme an waaju ye muso ye u kulela donc u ka nɔgɔn ne bɛ fɛ ka question kelen dɔrɔn de poser u kunna taf bibi nabi furu kɔnɔna na bi n'a sɔrɔ ni cɛ ni muso bɛ ni cɛkɔrɔba fatula ka muso ni denw to kɛmɛ sara la bi bɛn bɛ a balima minnu ɲɔgɔn cɛ a tɛmɛ 3 kan oui ça c'est vrai fakɛma mana fatu ka muso ni denw de to denw fara waati o de o waati ça c'est vrai parce que bamuso in de bɛ taa u lasigi a bɛ taa Jean wele a b'o lasigi a bɛ Jean ta f'a ye a bɛ Paul wele a bɛ Paul lasigi a bɛ t'o ta fɔ a bɛ taa ta fɔ a bɛ taa fɔ a ye ta e ta kan i ta nin fɛ dɛ nin tɛ baarakɛla ye koyi nin tɛ den ɲɛnama ye dɛ nin tɛ zan wuli ta bɛ dɔn négliger et puis chose bizarre an balakaw de fɛnɛ ka filɛli position ka ca pour que ka na denw kunkolo yɛlɛma a kɛra karamɔgɔ a kɛra mori a kɛra soma ye an balakaw de ka teli o fɛ n'u den sera ka dɔɔni kɛ dɔrɔn i jɔn ka taa lajɛ n'a sɔrɔ fɛn senkɔrɔ c'est à travers de ça problème tɔw bɛ juguya quoi c'est pas que ka dɔɔnikɛlaw lagosi mais c'est fait social quoi ne y'a sɔrɔ an balakaw kɔni y'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka den lamɔ ko ɲuman na ka balimaya sira yir'u la n'i dɔgɔkɛ tɛ i tɛ taa o kɔ ne kɔrɔ tɛ i tɛ taa o kɔ walayi hali n'u ye muso furu ne fana d'o f'i ɲɛna u tɛ ɲɔgɔn kɔ mais Mariam non ata kuma b'o de nɔfɛ koyi n'i y'a ta sigiyɔrɔma ta i bɛ taa sɔrɔ 3 de bɛ yen mun bɛ ni ɲumanya ninnu kɛ o an bɛ c'est à dire qu'on n'a pas dit muso bɛɛ don quoi mais problème bɛ bɔ musow de la quoi c'est dans l'ensemble quoi sinon muso ɲumanw bɛ yen muso ɲumanw bɛ minnu b'a fɔ u cɛ ma kana nin kɛ muso ɲumanw bɛ minnu bɛ denw na voilà c'est ça mais en général musow de ka ca la k'a kɛ quoi mais o musow bɛ yen nɔ u bɛ kuma i ma sɔn balima mana caya cogo o cogo u musow bɛ kuma jugu ninnu fɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na mais ni balimaw ye ɲɔgɔn minɛ i n'a fɔ u kan ka minɛ cogo min na walahi si tɛ u muso lamɛn Mariam e ka kuma ye foyi ko n'i lamɛn mais n t'a pratique Mariam ne bɛ fɛ ka mun f'i ye dɔrɔn balimaw tɛ se ka ɲɔgɔn minɛ ka sɔrɔ muso jugu bɛ so kɔnɔ quoi mais ne bɛ question moi j'ai une seule question je reviens mais kuma d'aw ma ok parce que sɔgɔmada fɛ muso bɛ wele kɛla muso furu ka bila so kɔnɔ e bɛ bala kɛ dɔgɔnin tɛ kun i fɛ a da tigɛlen don la tɛ kun i m'a kɛlɛ i m'a foyi a tɛ ka kun i fɛ i muso don muso don ça c'est vrai foyi tɛ ale de don ouais muso de b'a f'i ɲɛna ko i ɲɛ tɛ karisa la i kana i yɛrɛ kɛ den ɲɛnama ye ouais i yɛrɛ bɔla ka kuma i kana i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye muso de b'a kɛ nin ta ye a bɛ ka nin don yan nin ta ye a bɛ ka kɛ tan nin ta ye a bɛ ka nin baara in kɛ a yɛrɛ k'o don a yɛrɛ tun a nana karisa y'o don dugu o tun k'i kɔrɔfɔ yan jabe muso de b'o fɔ e ɲɛna k'e kunkolo bɛɛ kɛ wo ye kala i b'a dɔn e ma kɛ mɔgɔ hakilima ye dɔrɔn e bɛ ka mun fɔ ten ni mɔgɔ bɛ so kɔnɔ mun bɛ ka tasuma don quoi a tɛ se ka faga quoi Musa c'est impossible a tɔ bɛ juguya de e m'a faamuya balima caman bɛ yen dɔgɔni kɔrɔ tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ kalo 1 kalo 2 muso don dɛ muso de b'a kɛ voilà k'a fɔ n y'a dɔ de vécu bon nin fana dɔ vécu la n fana bɛ k'o kuma de fɔ caman de vécu la non tu sais an kana n'an ye baro kɛ an bɛ ka kuma i n'a fɔ an bɛ kuma dans l'ensemble kan quoi i m'a faamu wa an tɛ se ka kuma ne kan an tɛ se ka kuma nin kan i bɛ taa sɔrɔ an b'a fɔ sisan dɔ jogo de don i bɛ taa sɔrɔ dɔ fana ka jogo wɛrɛ tɛ quoi donc an bɛ kuma l'ensemble de kan n'an y'a ta sigiyɔrɔma ta i bɛ taa sɔrɔ seegin bɛ yen minnu tiɲɛnen don donc an bɛ kuma seegin de kan donc ɲuman minnu b'a kɔnɔ olu b'u yɛrɛ ensemble min b'a dɔn voilà ensemble min b'a dɔn o ye musow de ye ensemble min b'a dɔn c'est-à-dire musow de bɛ balimaw musow yɛrɛ de ka baara parce que misali dɔ ye jumɛn ye chapeau o de ye excusez misali dɔ ye jumɛn ye i b'a dɔn muso de bɛ don ni tana ye du kɔnɔ quoi est-ce que aw sɔnna o ma muso de bɛ don ni tana ye du kɔnɔ parce que muso de bɛ na i b'a kɔlɔsi hali ka du kɔnɔ nɛni dɔ bɛ a tɛ kɛ ni min farati muso de b'o nɛni fɔ a den ma donc den bɛ kɔrɔbaya ni nɛni ye nɛni bɛ développer quoi muso de bɛ don n'a caman ye quoi. Tafo i ka kuma latigɛ t'o yɔrɔ la i ni Chape ye kuma fɛn fɔ tiɲɛ de don mais n bɛna Chape fɛnɛ ka kuma dɔ yɔrɔnin dɔ souligner fɔlɔ avant que n ka don i ka sujet kɔnɔ Chape e ko ko du tiɲɛbaga ye balimamaw ka kɛlɛ jubaju bɛɛ bɛ bɔ muso la ne m'i sɔsɔ mais Chape
ani iko ko fene ko ni chokoroba fatura ko wa deunto musokoroba bulu ko e balma fara kuma sere chape ni chokoroba ya jo ajoro la sana saya che chape wallahi ni chokoroba taro du fara mandi e ke joro to de ganya fo parce que joro ko ni fo quoi bismillah voilà ni chokoroba yi jo ajoro la sana anya aga fatu dembe bla i place la ka dembe ka takabolo yirila chape alni chokoroba yi kodo wallahi o ke mandi ka nyokon bla alni muso kuma te se ko luka balma ya fara fo shito lu fara mi joy folo sani ga avancer kana chokoroba kana danganye de aka caméra de surveillance gla aka communication do ana dinu nyonte la rabbillahi na kodu mo chokoroba mana sadron al clé bina de dafa deunte ko nyonfe ouais ne fene mais mon fier quoi mais mon fier mais chape ko fo en condition sinamso ya ko de sinamso ya ko tere bamso ma re be wuli ka deun bla nyona men za oni den do be feno so ka te fen den no kan ni do kalo mana sa ebe watan so ete do ete fo so bon en général il ta fen so fen chama be so sinamso ko de fe ko ta wallahi sinamso to epe sinamso musore anga dugo na bamso dron tere awre munya kaw sadri pour ne pas dire que je suis victime, mais il faut que mon fille là, c'est fou qu'on a ni vraiment ça là, bam, souvent ni d'un truc. À fou ni à si fou m'be quoi ben ma d'un nous on va caméra à te tendre quoi. Chapé, il n'est mis. Nous sommes coca pour la peu, bam so les bêtes sont nous carne on a mené. Mais chapé ni fene yoro là, hein? Il va sur faké fene sani faké gaba. Faké ma bam so fene le blaro joro julia elle là. Chokoroba ya ga tabolo glan choko mina ko nyagami fo shita la chape wallahi chokoroba yu kodo 100 ans bila donc ignorant là abora ga rondo fo sa chape c'est intéressant hein. C'est intéressant mais sinamso problème c'est quoi anga sinamso ko re boisa e baroni ala yesu koroba klebe falis tama isange ko go korodo oui est-ce que bo korodo ambe jela ban klebe na bi i bolo kini do e sinji kile mi bita sora oti fangelen fer ati kurusi jala kale dewni mais tiebe abe dumuni kakan ka foko ni be ale dewni ambo de bikle la c'est-à-dire que bita sora muso kelempe ba tiekun mais bita sora denwolo vla ba bolo ni ma frati denwolo vla ne ba sora saba de tiede donc on pense que nous be tieklen to be nyogon tray mais ni a sur la bita sora y a un problème donc ko imana munu chugo problème mena muso de bolo quoi ma fama problème yi mena muso di bolo c'est-à-dire que muso di ka sondron ka kulo jugoro kuma nun dabla donc kulo koro juma nun be fo tie munu nyede olu de kan ka balema sigi ba parce que kuma te bigoro parce que a muso jara na e bikatima la mbaw wallahi a muso jara na e bikatima mbaw kulo jugoro kuma nga dabla d'accord chorba fatla ka muso ban dem son ne to so kono kulo jugoro kuma nun de be fo atu wele ka sika kuma nun ka fo ay be akete oui abu bek damana kuma de fu killing ni ka sana abu ka sata fo ay ni nana kana si kreve e afo ina ko ima ka sa ne ken lawdum ne wo fo wala e ne tabakay ne jigi bere gane ton ngo ne jigi foti ko oui obeka ne bo fierté ndanyere kam ça c'est vrai ndin alun ko robu nya bli e ulu kumuto kuma yo kuma chabe ba do fen fla de be duchi ne ga famia la fen fla folo we musoi fla na en na fulé ame dembla ko fe quoi parce que dinte furu fe ma fama demé na furu jalen ko fe di il se gani sabareta mais en général ni fla o de be furuti muso mana sa tiela sokono o me muso tie mana ja tie ka damateme abe kuma munu foye el chape il faut il be ken woron de la pour que kan fait nous viki ko la kuma do be no c'est à dire que ita fo chegana ita fo muso gana quoi kuma do be uta famu quoi fika furu pour que kae quoi furu kuma do be ba fo muso yi me ba fo tie ka sura ma furu fi be kuma la fili de quoi mais na duna ka viki abaro ira te be quoi ma fo moi donc ni fait flay ni ka tilin ka furu tien peu soro ni do ka soro ka damate me ni mi farate korke be joare la mais korke ibe korke be joare la mina parce que ni na floti ko écoutez ni na floti ko disi ka tien fo voilà balmaya la ni na floti ko iteye oui et de be minimiser kuma be donc de coup avec quelques emi secret étant grand frère il be joire la quoi oui donc ni korke fene na flo soro ni do woni gadi e fiyete tout do da rega ba kata kun chien korke bon fait nous ka gele il faut être là pour justifier mais me fage nyinga saniga ma fage nyinga yoron do la saniga teme ni korke na fulu soro be ni dogoni na fulu soro fente korke bulu oui solution do be no pour ye korke kana joaire law mais c'est solution mo wada jono bo solution musoroba de boka en général ndo na inde na yakli tu korke la de oui ni kalo sara ni sara wa kemede wa mo konde wala wa binan konde ka dama c'est possible mais kalo sara dorme kende korke kun ko ere mago
So on a parlé al do tigɛ kɔrɔkɛ. O puis mɔgɔ min yɛrɛ wari tɛ mɔgɔ. Foli a do a foli lamina ka ɲɛ. O puis du kɔnɔ balimakɛ min bɛ ni fɛn ta kun o de bɛ falen barika tɛmɛ bɛɛ kan. O puis du charge b'ale de kɔ. Ale de bɛ taa falen barika kan ko sugu bɛɛ kɛ. Dɔgɔkɛ min ou bien ni wari bɛ mun kun o de bɛ to k'i den ka buruburu bila ka na sɔn. Buruburu bila al do bɛɛ bɛ k'ale de. Dɔw bɛɛ bɛ k'ale de parce que bi mɔgɔ min wari di ma i bɛ dugawu k'o de. Donc a bɛ an baw sen bɛ yen a bɛɛ bɛ sigi donc ça revient toujours musow ka position na quoi. Chape ne ma bɛn i ka kuma fɔtaw ma parce que n'i ye fana o de fɔ k'a bɛ kuma daminɛ la n ko ne bi balimaya yɛrɛ tiɲɛni sababu bɔ an masaw yɛrɛ la a tɔ b'i dɛ. Kana n'i ye masaw fɔ o ye global quoi a fɔ an baw yɛrɛ la. O de ka ne quoi. Cɛ tɛ balimaya kɛ sa. Bon a man ca. Furu kɔnɔna n'a dana ko musokɔrɔba tɛ ko fa ni denw de don wa. Mais kɛlɛ tɛ o. Ne ko Chape mɔgɔ bɛ muso furu mun de kama. Hali bibi na cɛw yɛrɛ bɛ cɛw yɛrɛ bɛ balimaya. Mɔgɔ bɛ muso furu mun de kama en réalité. Mais muso furu. C'est juste que muso ka den dɔ sɔrɔ i ye mun bɛ fisaya n'i yɛrɛ ye quoi. Mais e se ka muso furu muso ka den sɔrɔ e ka tila ka fisa n'o den. Donc ça veut dire que problème bɛ muso de la ne muso de kan ka muɲu ka sabali. Kuma bɛ yen ne ma bɔn ma ne ka justification d'aw ma a ye kuma fɛn fɛn fɔ o ye tiɲɛ ye mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye fɛnɛ ka kuma ye min hali ni musokɔrɔba fɛnɛ banna ka cɛkɔrɔba n'a denw to. Foyi tɛ yen. Chape fɛn bɛ yen dɛ walayi fɛn bɛ yen parce que i b'a la dɔ bɛ. Munna ko foyi tɛ yen. Ni ko dana cɛw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ma. Ala mɔgɔ tɛ sigi ka mɔgɔ lamɛn sa. Bɛɛ bɛ baara kɛ. Wa bɛɛ bɛ sigi a bɛ communiquer mais muso ye muso dɛ. Muso de b'a ka tobili kɛ ka don n'a cɛ ni ka fɛn so kɔnɔ ko mu tali sɔrɔ yen balima tɔw sen t'a la dugu mana tila a bɛ fɛnw dilan bɛɛ bɛ bɔ c'est à dire que o bɛɛ du ci de a yɛrɛ ti yɛ. kuma latigɛ t'o yɔrɔ la Chape. E de sigilen du kɔnɔ dɛ i wolo dɔgɔnin muso de bɛ dumuni plat tobi dɔrɔn ka taa di a cɛ ma ka tɛmɛ n'a ye e yɛrɛ ka da la walahi fa bɛ talo i ka da la fɛn jugu. Chape ni fɛnɛ ye muso fɛnɛ kɛtɔ ye musonin jugu ye bila a da bɛ cɛbakɔrɔ yɛrɛ fɛ. Ouais ça aussi je suis d'accord. Bisimila. Oui. Wallahi a da bɛ cɛbakɔrɔ la. Sinon a ye nin kolankolon kɛ siɲɛ fɔlɔ min na n'i y'a ja don a la filanan bɛ sɔrɔ a la sabanan bɛ sɔrɔ a la. O de ye cɛ ka responsabilité. N'i ye siɲɛ fɔlɔ kɛra ni e ma ja la a y'a kɛ karisa sani e ka dumuni di ne ma e y'a pan ne dɔgɔnin kunna ka na di ne ma ni e y'i jɔ i jɔyɔrɔ la wallahi Chape filanan tɛ sɔrɔ la kuma. N ka kuma dɔ la je dis ça n ka kuma dɔ la n y'o fɔ n ko ni cɛ muso jara ka tɛmɛ a woloba kan ni problème de bɛ souligner. Siga t'a la. Voilà i jɔ hakɛ to n bɛna ne ye muso de furu ne ye muso n kɔrɔkɛ bɛ yen dɛ mais ne kɔrɔkɛ se ka pression monter na ne k'a fɔ muso ye ja a bɛ se ka pression bɛ se ka monter na ne ka ko kɛ n ba muso ka ko kɛ n ba. Non. Chape je ne suis pas d'accord. Non. Chape ne ma sɔn o ma non mais e muso mana i kelen kama o e bɛ ka ɲinɛ o de kɔ muso mana i kelen kama o. Écoutez jeliw bɛ kuma dɔ fɔ lamɛnba e jɔ sa Chape. Ne ko dɔrɔn de n ko ja k'a fɔ ko jagoya yɛrɛ ko fɔ n'a ma kɛ ɲɛ. I kan k'o de kɛ jagoya o de y'i ka sini dilantɔ ye ko Chape. Non là je suis pas d'accord. Tafu i ka kuma latigɛ kɛ yɔrɔ la hali sani cɛ dɔw fɛnɛ ka furu kɛ u bɛ nin kuma ni sulu ye o musow ye ko karisa ne bɛ k'i furu n tɛ k'i furu ka taa bagan ma n tɛ k'i furu ka taa kɔrɔ kama n balimaw kama n kan bɛ n yɛrɛ de ma donc kabini yɔrɔ la cɛbakɔrɔ kan k'o dabila n'i y'o don muso kulo la a bɛ taa n'o de ye. A bɛ taa n'o de ye écoutez. A bɛ taa n'o de ye cɛ o cɛ i bɛ fɛ balima aw ka balimaya ka ɲa depuis i bɛ muso furu i b'a fɔ a ye ne kɔrɔkɛ ko k'a bɛ taa a bɛ taa ni ne yɛrɛ fɛnɛ ko k'a bila yɔrɔ wa ne tigi furu n yɛrɛ kama n bɛ k'i furu walima ni baw de kama n'i y'o don muso kulo la walayi Chape muso bɛ ɲa. Mariama Keto Muna Keto me nkalon tigɛ ye sisan i furumuso mana a den ka kuma dɔ f'i ye i t'a fɛ i dɔgɔkɛ ka nin kɛ tan ou bien i ba yɛrɛ ka kuma ka ca walayi Chape depuis o yɔrɔ la n'i y'i jɔ i kɛlɛ lamɛnba in kuma de don kuma de bɛ ka ɲɛ f'i ye c'est un exemple a kana fɔ dɔrɔn ko i ba yɛrɛ nin kɛ ne la o don ko k'a ma bɛn ne ma dɛ hali ka kuma i ba fɛ n'i ye den ɲuman ye k'e ye balima ɲuman ye k'e ye furute ɲuman ye i muso t'o kuma in bɔ a da ka diɲɛlatigɛ la siɲɛ 2 i bɛ ala ta fɔ a ye depuis a b'a dɔn k'a nana fɛn dɔ kama bon o bɛ cogo min na i balimaw bɛ ten c'est normal cɛ de kan k'i jɔ a jɔyɔrɔ la mais n'i ye kuma in munumɛnɛ k'a da dɔrɔn o de ka di muso ye e y'a munumɛnɛ ka da c'est fini o de bɛ courage don a la parce que fɛn timinan ka di muso de timinan ka di cɛ m'a fɔ k'a bɛ jɛgɛ de ɲinɛ ko dolen bilala taara ji la ale la baloli kama muso bɛ ten de quoi n'i y'a kɔri ka kɔri non c'est fini. Ni muso bila k'a ka hakili to i balimaw la walima misala i kɔrɔkɛ la sisan donc n'a y'a ban i bɛ se k'a furu sa quoi. Non ni furusa tɛ fankelen fɛ. Bon faamu fɔ dɔrɔn
jagoya de tɛ k'a fɔ k'a tɛ ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de n'a ko a t'a kɛ ese ko de y'o ye ese ko de y'a fɔ e tɛ to n balimaw la. I seko bɛ yen i seko bɛ yen i m'i seko bɛɛ kɛ. cɛ tɛ se ka muso furu ka tila k'a fɔ n ko tuguni k'i t'a fɛ o tɛ se ka kɛ o n'i y'a ye i y'a furu k'a ladon i b'a fɛ de n'a fɔra sisan nɔ kɔrɔkɛ ma ni dɔgɔkɛ ma muso ka bila ɲɔgɔn na bɛɛ muso ka di ye bɛɛ muso bɛ kuma ni juguru fa kulokɔrɔ su fɛ ni e y'i muso lamɛn kɔrɔkɛ b'a ka muso lamɛn e k'i muso lamɛn est ce que aw bɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ jamais mais n'a sɔrɔ kɔrɔkɛ ni dɔgɔkɛ jɔlen no u jɔyɔrɔ la muso bɛ kuma jugurunin fɔ su fɛ togo o togo u fila bɛɛ bɛ ɲɔgɔn lasigi k'u muso lasigi an ka balimaya ye tan de n'a ko k'aw tɛ bɛn aw bɛɛ fila bɛɛ bɛ taa aw kelen tɛ taa ka kelen to chapeau ni cɛbakɔrɔ y'u jɔ o jɔyɔrɔ la walayi lɛ balimaya parce que ni koko pɛrɛnna basa bɛ don n'i y'a ye a pɛrɛnna kɛ n'i ye basa ye don yɔrɔ sɔrɔ kɛ i ye pɛrɛnda de dira ma t'a fɔ a ka ɲi sa an ka kɛ an y'a faamu sa non a ma faamu dɛ a ma dabɔ o kama dabɔra de an ka congrès yɛrɛ di mɔgɔw k'a faamu bon sisan donc ko bɛɛ bɛ résumé na sa en un mot le problème c'est les femmes. Problème base c'est femme parce que ne bɛ kuma daminɛ. N'i y'a ye voilà problème ye muso ye dɛ mais n'i y'a ye a sera muso ma cɛbakɔrɔ fɛ de y'a diya. Fɔ an k'o fɔ ka nɔgɔ bɔ a la an ka ci. Aw bɛ ka na ni kɔrɔkɛ muso kuma minnu ni kɔrɔkɛ k'a fɔ ko i muso ka taa jagoya ka ko dɔ k'i kɔrɔkɛ ko parce que ko balimaya de. Non c'est pas. Non a kana fɔ i jɔ dɛ non a kana fɔ ka don mɔgɔ kunna. Ayi ne fɔ cogo la dɔrɔn dɔ b'a muso furu sa ko parce que k'a bala ka ji di kɔrɔkɛ ma. Non c'est pas ça. Kuma fɔcogo ni kuma kɛcogo de bɛ ɲɔgɔn différencier. Ko bɛɛ bɛ daminɛ dɔɔnin ne delila ka fɔ an ka émission dɔ in na yan nɔ n ko problème tɛ soulever yɔrɔnin kelen quoi u bɛ fara ɲɔgɔn kan de bi peut-être e ka kɛ ne kɔrɔkɛ ne muso taara ne ka ji sigi a ma sɔn k'e ka ji sigi donc moi j'ai plein droit k'a fɔ a ye bi ta kɔfɛ n'i ma ka ji sigi mun bɛ bɔ a la i b'a ye ça c'est un conseil o ye ne ka devoir ye donc ni muso bɛ ne lamɛn n'a nalen don furu kama k'a nalen don ne ka du tuguli kama a bɛ sira ta o donc n'a y'a kɛ siɲɛ kelen siɲɛ fila donc ni mun sɔrɔla la o y'a de don n'a bɛ so taga kunba a bɛ t'u ka so n'a taara u ka so ni mɔgɔba bɛ yen mun bɛ kuma fɔ a ye i jo t'a la i jo t'a la ni furu ka di a bɛ na n'a nana a tɛ segin o kan tuguni mais n'i y'a ye a seginna kan ça veut dire que fɛn dɔ de nege t'a la donc a bɛ furusa kun bɔ a nɛmɛ o quoi. C'est pas parce que je suis pas d'accord avec vous hein Nina mais il y a un problème de rebelle quoi billahi furu dɔw kɔnɔ bi i dɔgɔnin muso dɔw dɔgɔnin muso wala u kɔrɔkɛ muso dɛ a bɛ hakili la komi o muso bɛ baaradenya la olu bolo yen nɔ quoi. Oui o fana kaw bɛ yen o kaw bɛ yen ouais. I jɔ mɛ na sa kana n ka kuma tigɛ mɛ cɛ muso furu kana so e bɛna kɛ i n'a fɔ ko n baaraden n ka finɔgɔw ko dɛ n ka minɛnɔgɔw ko dɛ n ka suyɛti ta ka diyan dɛ n ka samara jɛ dɛ ka kuma a furula e de ma. mais olu yɔrɔnin fɛnɛ bɛ na. ne y'a sɔrɔ muso t'a bolo ne kɔni bolo a ka droit. a ka droit de ma jagoya tɛ kan ka kɛ jagoya fin na. ayi olu fɛnɛ kuma don olu fɛnɛ n'u dɛmɛ olu fɛnɛ n'u dɛmɛ. mais Chapeau kɔrɔkɛ muso cɛ y'a muso furu kana a ka so kɔnɔ. Chapeau i ka fɔ pression monter cɛ muso kan. Chapeau ne ko mais c'est normal. n ko dɔw bɛ dimi dɛ ko fɔ muso yɛrɛ k'ale kɔrɔkɛ muso tɛ sɔn ka taa dumuni sigi a ka so kɔnɔ. ouais mais c'est normal o bɛ kɛ o olu bɛ sigi jalan de sa olu bɛ kɛ o. taabolo jagoya nimɔgɔya yɛrɛ kɔnɔna na fɛn bɛɛ b'o kɔnɔna na wa jagoya ni muso taabolo jagoya de don a ma. balimaya dilan na a y'o yɔrɔnin bɔ. o de la fɔra o de jagoya de don a ma mais n'a ye muso furu Chapeau o de la fɔra ko muso ma furu cɛ dɔrɔn kama quoi. a banna i misaliya la fɛn bɛɛ de kama. i ba n'i fa b'i bange don min na ka na o i ba n'i fa ka problème de mais n'i furula ka taa don min na kabila bɛɛ de ka problème don problème taara ka ba ni fa dan quoi donc e tɛ se ka na du kɔnɔ k'a fɔ k'i b'i basigi cɛ dɔrɔn quoi donc n y'o de fɔ n ko surtout n'i bɛnna duba kɔnɔna ma a problème tɛ ban quoi parce que ni e y'i jara i cɛ ye k'a dama tɛmɛ ka i cɛ sago bɛɛ kɛ n'i ma se k'i cɛ ba sago kɛ problème bɛ don i ni cɛ cɛ dɛ balimamuso ainsi de suite. wallahi depuis bɛ muso min furu daminɛ la i b'a dɔn nin bɛna ne ni n balimaw fara nin bɛna ne ni n balimaw gɛrɛ ɲɔgɔn na bi la i b'a dɔn depuis furu daminɛ. d'accord a faamuyala donc waati b'an kɔ kosɛbɛ donc an bɛ segin ka na an bɛ ɲininkali labanw kɛ donc an b'o kɛ an bɛ jɛmukan an b'a kuncɛ waati b'an kɔ kosɛbɛ e yɛrɛ bolo ta solution jumɛn de bɛ se ka kɛ pour que bɛn ni keleya ka se ka na balimaw ni ɲɔgɔn cɛ. de un solution miniti damadamani quoi. voilà de un ne b'a fɔ n ko cɛw ka sokɔnɔ kuma misɛnnin cɛw musow ka kuma u k'u hakili to a la quoi fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ balimaya tiɲɛ kuma ni cɛɲi ni tiɲɛ tɛ kelen ye quoi musow kan cɛw de kan k'o dɔn muso fana k'a dɔn k'i bɔra du dɔ de kɔnɔ ka na dilanni kama donc fɛn dɔw bɛ yen nɔ hali n'a man di e ye mais ni du ka hɛrɛ b'a la e k'a ta o kan quoi donc muso ka kan ka dɔn fana ko du kɔnɔ ale de ye sɛgɛn kɛbaga ye donc i ma furu cɛ dɔrɔn kama i furula cɛ kabila bɛɛ de kama en tant que a bɛ du kɔnɔ e k'i hakili to nin bɛɛ de la donc fɛn bɛ yen ni a bɛ cɛ ka cini dilan ka cɛ balimaw dilan muso kan k'o de kɛ donc ne bɛ se k'o dɔrɔn de sɔrɔ ka fɔ quoi. Mayi i bɛ se ka kumakan laban jumɛn fɔ ani solution jumɛn bɛ pour que bɛn ni keleya ka se ka na balimaw ni ɲɔgɔn cɛ. i n'a fɔ Tafu bɔra ka fɔ cogo min de la Chapeau n'i ko ko bi balimaya yɛrɛ ka ɲa fo an musow ka cɛw kulokɔrɔ kuma duman fɔ ye an k'a dabila i bɔra du dɔ de kɔnɔ e bɔra k'a sɔrɔ i ta dilannen don i bɛ ka taa du min kɔnɔ
chapeau kana ko tiɲɛ baga ye e kan ka kɛ miseli ni gani bɛ bila i kun ka taa kabi i t'a dɔn a bɛ f'i ɲɛna de karisa miseli ni gani min bilatɔ fili ka kɛso kɔnɔ a bila i kun kalali de kama a ma bila i kun farali kama i ma munna u tɛ ni miseli ni gari di de ma u tɛ lamu fara ka munna parce que lamu bɔ kun de y'a la farali in ko ye miseli ni gari di ma de i ka taa kalali la e kana taa kɛ farabaga ye ka balimamaw fara i takun mɔgɔ i takun ye i cɛ b'i furu dɛ o ye tiɲɛ i takun ye cɛ ko ye mais a bili kunna ni i furula don min na furuji kiri kunna ka taa furuso kɔnɔna na a bili kunna k'i taara balima kama i taara ba kama i ma t'i cɛ dɔrɔn kama parce que n'a gɛrɛla don o don i cɛ ni cɛ bilala ɲɔgɔn na don o don ne ye balima e n'i cɛ balimaw bilala ɲɔgɔn na e bɛna se k'i kun ɲɛsin u ma. D'accord a faamuyala. Sani o yɔrɔ fɛnɛ ka sulen mais min fɔ o voilà mais min fɔ o yɔrɔ fɛnɛ na cɛw fɛnɛ ma muso mana kɛ cogo o cogo ni muso bɛ kuma duman f'i kulo kɔrɔ e balima de y'i balima ye a jogo mana juguya cogo o cogo chapeau i kana muso kuma lamɛn i balima ma n'a ye ko lankolon k'i la i dɔgɔ de don walima i kɔrɔ de mɔgɔ kɔrɔ bɛ kɛ mɔgɔ kɔrɔ i bɛ tiɲɛ fɔ a ɲɛna o t'a yira i b'a dɔgɔya kuma kɔnɔ o t'a yira i n'a bɛ sira jugu wa k'i tɛ se ka bɔ o kan. D'accord a faamuyala ma ye an b'i fo kosɛbɛ wale Mariam kumakan laban pour que an ka jɛmukan. Ne ka kumakan laban ne bɛ min fɔ balimalamaw ye balimaya ye fɛn min ye a ma nɔgɔn seulement dɔrɔn balimaya ye fɛn min ye aw ka ɲɔgɔn minɛ o de y'a base ye ka n'i ta kɛ muso diyaɲɛ ye ka n'i ta kɛ muso mɔgɔniya ye aw ka balimaya minɛ ni balimaya minɛra ko bɛɛ b'o kɔnɔ a ka di kojugu siga t'a la donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma voilà ne kɔni bɛ mun kɔni fɔ mɔgɔw ɲɛna n ka conseil ye mun ye o ye an balakaw ka sabali quoi san kɛrɛnkɛrɛnna san npogotigini minnu bɛ furu ka taa o cɛlaw la olu caman de ye furu faralaw ye san n t'a bɛɛ gosi bere kelen na parce que ko mana kɛ cogo cogo ɲumanw b'a la donc dɔw de ta ye faraliw ye k'u balimaw fara ka bɔ ɲɔgɔn na u ka sabali u k'u cɛw dɔn u balimaw u cɛw dɔn i bɔla i ba ni i fa kan ka na i cɛ fɛ a kɛra komi i cɛ kɛra i balima ye i cɛ balima kɛra i balimaw ye donc an bɛ mun kɔni f'u ye k'u hakili t'o la ani musokɔrɔba minnu fana bɛ yen minnu b'u denw kulola ni dungɔ n'u ye mun ye don min na u b'u ni dungɔ f'u ɲɛna u bɛ kɛ sababu ye ka balimaya fara donc u ka fɛɛrɛ kɛ u k'olu dabila n'i ye mun fɔ nin ɲɛna musokɔrɔba ka kuma kɛ mun ye dɔrɔn o ye a ɲɔgɔn minɛ a kana kɛlɛ a dusu suma ɲɔgɔn kɔrɔ voilà kana fɛn fisaya ne ye dɔ fisaya dɔrɔn a bɛ na ni sitanɛ ye furu kɔnɔna na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn minnu bɛ k'an lamɛn minnu tun bɛ ka lajɛ an b'u bɛɛ fo waati kuruna kosɛbɛ kumaso kɔnɔ Musafa Bagayogo Mariam Konate Maimuna Sangare Saka Daɲogo Chape an ka directrice ale kun sigilen don k'an suit an b'aw bɛɛ fo ka waleɲuman an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati